Polini tani kanya si Pinal TV la jamaje kuluma o bisimila ga jemunkan konnala no e onkungodo e jemunkan mi la na Pinal TV nyemogo ya sofe wala saka seka kuna funya yumandi oma ani awatila o kun konnala bi amina kuma babu minka o ye fusimali e jekuluye mi sigira senga wala saka seka kuma malinya takauka ani wole bla anga majulendoma no e Fusimali vice-président de Amadou Ndaw ini yangma ibisimila nga jem kankonna mba fo koswe ka Pinal TV flebakan alame baga belajelen fo ana barakela fo kata se aka nyamama ya fo chugo mna ne to Amadou Ndaw nye Fusimali vice-président doy sigiro benendo Bamako ka kon onye ne conseiller communal kabo kona marala kona mairie kuno. D'accord. Ama foko Amadou Ndaw bisimilay kokura anga jemunkan konnala amedu babu konnala ni ngali mi oye ame atemu Amadou Ndaw la Fusimali yere fenjume. Alhamdulillah ambe ala foka awale mandon alemuye bidon yirawna kadaka kubebe ke alaka latiyo de kono Fusimali jekulu mu ni parti politique ba kono jekulu mu ni demetoye fumunu mako association olu ba kono ani mogoere personne de ressources abe fo ite jekulu la ite parti politique la ibe Fusimali kono chew bala muso bala Fusimali fana be Mali kono Mali fambe ani Mali kokan no ye diaspora la Mali kokan jamana kokan Fusimali be jamana bisaba ani saba de la mu be extérieur la donc yan konana ambe Mali fambe kadamne fabala kata bla région kono kata cercle la ani commune ni arrondissement fo kata se village uma Fusimali ala barkala ambe domna kombi abe nimbe kono wa Fusimali mo ka se ka famia ama créé 600 Fusimali créera en 2012 ni awakli bala 2012 agel hog anga sorasu bina janfa dinge kono kumine ka ubono nina be makimen kobo jenyena jemo benyena adon kama jema shima wuli ka fenfo donc olu be sara Mali ka lakanali le siraka na be foma ko champ d'honneur donc anya ye ka foko anye maldewe sorasi baraki minan de jamana kono fen do be no sorasi ti se ka fo jamana diun de se ka sorasi fana ka hakew fo afo yoro la ni sorasi re ti se ka mu fo ku bla o ka hake minan kono pour que ulu fana ka se ka abe fo mu ma ko moralement fana ka se ka don ka fo ko jamana diun bu ko donc o wuli ka jo kona de la anye Fusimali créé o wati na any ku nyesinendo ka munu tanyana agel hok ku muso anu den ka se ka ujugorma dondo ka deme suma anana bonya doni ka ke muso ni sorasi muso ye ni iche tanyana Fusimali ka deme be sima ka o fana kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko muso d'ailleurs ni i cɛ tanyalen don i kɛra sɔrɔsi muso ye o i kɛra filimuso ye o ka Fusimali dɛmɛ ka s'i ma ka taa se fo aya ninnu ka waati la an y'a ye k'a fɔ ko maliden ni ye civil ye maliyɛn o civil ninnu denw olu de bɛ fini ta ka jamana défend donc anya an kɛra sɔrɔsiw ka kuma laselaw ye a bɛ fɔ dɔw bɛ yen nɔ ko la voix des sans voix
o Fiji Mali de fana tun ye sɔrɔdasiw ka voix ye an de bɛ kuma sɔrɔdasiw tɔgɔ la k'u ka hakɛw ɲini a ka se ka u ka hakɛw sɔrɔ cogo min na donc Fiji Mali daminɛna depuis nin waati in de kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o waati in na convention diɲɛ convention dɔ bɛ yen ko convention de Genève bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko fagali o kɛra sɔsɔli ye convention in kɔnɔna na nka maa ma kuma maa ma fɛn fɔ donc o de y'a to an ye Fiji Mali in créer k'a sigi a bɛ nin baara in de kɔnɔ halisa fo mɔgɔw fana ka fɛn dɔ fana faamuya mais peut-être an da bɛna a s'o ma Fiji Mali in sigira de ka non seulement ka sɔrɔdasi muso minnu cɛw tanyana k'u dɛmɛ ka tila ka sɔrɔdasiw yɛrɛ dɛmɛ donc a kɛra sɔrɔdasiw yɛrɛ ka bolofara dɔ de ye c'est-à-dire que a bɛ fɔ mun ma tubabukan na ko la branche politique de l'armée malienne a tɛ Fiji in tɛ mɔgɔ kelen ta ye finitigila kelen tɛ k'a fɔ ko nin kelen de ta don o tɛ Fiji Mali ye armée a bɛ kuma armée malienne de tɔgɔ la donc ka se ka jamanadenw fana lafaamuya armée ka baara ye mun ye u b'a la ka baara mun kɛ ani jamanadenw yɛrɛ fana ka kan ka mun kɛ k'u dɛmɛ baara la an ka fɛnw bɛnnen don nin yɔrɔ ninnu de ma nin de ye Fiji Mali ye hakɛto b'a la. D'accord. An ye faamuyali sɔrɔ o la ni o ye ka Fiji Mali yɛrɛ fɔ an ye fɛn min don i ka kuma na sɔrɔdasiw ka kuma laseda de don olu bɛ se ka kuma sɔrɔdasiw de ye ka se ka mɔgɔw lafaamuya sɔrɔdasiw ka ko kan parce que an b'a ye k'a fɔ olu tɛ se ka kuma kosɛbɛ caman na o bɛ kɛ fɔlɔ de kan i da don objectif dɔw la n'o ye a kun dɔw ye mais est ce que kun kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛw bɛ a la parce que bon kun kɛrɛnkɛrɛnnenw wɛrɛw bɛ sɔrɔ a la caman b'a la a dɔw kɔnɔna na sɔrɔdasi musow dɛmɛli kɔfɛ a ko in warakatala sisan a kɛra jamanaden ka tɔn ye sisan ni n y'a fɔ kuma la cogo min na bɛɛ de ka kan Fiji Mali kɔnɔna na i ye parti politique ye o i yɛrɛ tɛ foyi la o i ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye o i ye sifinnaka ye o i ye muso ye o bɛɛ de bɛ faralen don a la k'a kɛ maintenant ni jama farala ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka laɲiniw tɛ kelen ye bɛɛ de ka laɲini bɛ se ka sɔrɔ Fiji Mali kɔnɔna na n'o ye Front Uni pour la sauvegarde et l'intégrité du Mali fini y'a yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ ta a bɛ o de ko fɔ an bɛ se k'an ka jamana yɛlɛma hɔrɔnya ta cogo min na parce que yɛlɛma hɔrɔnya mun b'an bolo tɔ k'a jɛ de don a bɛ se ka dafa cogo min na ani fana an ka jamana territoire n'an ka jamana dugukolo a bɛɛ bɛ se ka kɛ an ta ye cogo min na o de ye Fiji taabolo ye hakili la o bɛ maliyɛn den bɛɛ de ko fɔ ka an ka défense c'est-à-dire que ka maliyɛn an k'an yɛrɛ protéger ka tila k'an ka jamana territoire k'a bɛɛ minɛ pour que an bɛ se ka yaala a kɔnɔ hɛrɛ ni baden na ka tila k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta mun ka d'an ye o de bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ jamanadenw ka laɲini kɔnɔna na donc o kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko Fiji Mali bɛɛ de ta don bɛɛ de ka laɲini fana bɛ se ka sɔrɔ Fiji Mali kɔnɔna na donc an b'o o baara de kɔnɔ o ni kɛrɛnkɛrɛnya la nin fɛn fasugu ninnu de bɛ se ka fɔ mun ye Fiji kɔnɔna ye voilà. Fiji Mali ka mission yɛrɛ bɛ tali kɛ jumɛn kan? Mission bakuruba la ka malidenw bila k'u kunnafoni jamana yɛrɛ lahalayaw kan ka tila k'u bilasira jamanaden yɛrɛ ka kɛcogo fɛ a n'a ka jamana ɲɛmɔgɔw pour que jamana bɛ se ka avancer cogo min na ani ka jamana sɔrɔdasiw komi n y'a fɔ cogo min na k'u dɛmɛ k'u jukɔrɔma dondow ka se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na ani confiance danaya kɔnɔna na donc o b'an ka objectifu kɔnɔ an ka objectifu dɔw fana bɛ yen nɔ ka maliyɛndenw cɛw ni musow k'u fara ɲɔgɔn kan hakilina kelen dusukun kelen yecogo kelen kɔnɔ pour que Mali bɛ se ka lafiya cogo min na objectifu wɛrɛ b'an bolo a bɛ fɔ mun ma ko transition jamana kɔnɔ ka baara kɛ ka jamanadenw lafaamuya transition in ka dan an bɛ transition mun kɔnɔ
pour que transition wɛrɛ kana kɛ Mali kɔnɔ tuguni nin kɛcogo kɔni fɛ tuguni. Donc o Fiji Mali ka objectif bɛ nin kɔnɔ ka tila tuguni ka a bɛ fɔ mun ma ko jɔnjɔn ni tubabukan n'u b'a fɔ ko drapeau ka Maliyɛn ka se ka drapeau bonya parce que n'i ye drapeau bonya i ye jamana bonya n'i ye jamana bonya i ye jamana ɲɛmaa bonya parce que ɲɛmɔgɔya jamana ɲɛmɔgɔya fo mɔgɔw k'a faamuya a bɛ bɔ Ala yɔrɔ de la ni Ala y'o hijabu da i kan ni mɔgɔ wɛrɛ ko k'a tɛ fɛ k'o ye o bɛ na ni gɛlɛyaba de ye jamana kɔnɔ ni Ala ye mun di an ma don min na an de bɛ jɛ k'a tigi bila an yɛrɛ ka hakilina kɔnɔna na pour que hakɛw bɛ se ka sɔrɔ donc o y'an ka objectif dɔ ye n'i y'i ka ɲɛmɔgɔ bonya n'i y'i ka faama bonya Ala de nana n'a ye hali n'a ye jateminɛ kɛ fiɲɛ dɔ de cira dɔrɔn ka sin ka minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la k'u ta o fiɲɛ in y'u ta k'u sigi an kunna mais Ala barika la Ala ka kɛ de don an y'a ye k'a fɔ n ye fɛn o fɛn fɔ n'o y'an ka objectif ye kabini 2012 n'an kun tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la an y'a ye k'a fɔ ko bi alhamdulilayi ko caman bɛ ka ɲɛ sɔrɔ ne yɛrɛ mun sigilen filɛ ne ye centre mɔgɔw de waati dɔ kɛra yen nɔ ni fitiri sera i tɛ se ka taa a ye sukaro san bitiginin na alhamdulilayi o ko ninnu bɛ ka ɲɛnabɔ dɔɔni peut-être don dɔw bɛ yen nɔ an da bɛna se olu ma maintenant Fiji Mali ka objectif ninnu ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de faama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali faama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko Ala de nana n'u ye ni Ala nana ni faama mun ye o de bɛ to o position de la quoi donc faut que an k'an sigi an ka hakili fara ɲɔgɔn kan an ka se ka nin ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc Fiji Mali hakilina yɛrɛ ye nin de ye. Hakilina jiginna an b'a fɔ k'an bɛ ka jɛmukan min lajɛ o ye an kungo don de ye ni Pinal TV sanfɛla la min laɲinina Pinal TV ɲɛmɔgɔya so fɛ walasa ka se ka aw kunnafoniya bi an bɛ ka kuma Fiji Mali de kan ani Amadu Dawu de bɛ ɲɔgɔn bolo ale ye Fiji Mali vice président ye halisa an bɛna continuer babu fɛ ni ɲininkali min ye o ye monsieur Dawu Fiji Mali créera depuis 2012 activité kɛra est-ce que i bɛ se k'i da don aw ka activité bakurubaw la et puis an y'a ye nin wagati ninnu de la aw ka fɛnw cayara aw sera ka fɛn jumɛnw kɛ. ok halisa o kelen don an bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn Fiji Mali kɛlɛlen ni sisan cɛ baara camanba de kɛra ka d'a kan depuis 2012 yɛrɛ a kɛlɛlen ka taa bila 2013 2014 kɔnɔ comme n y'a fɔ aw ye cogo min na a kɛlɛla kun min na an sera ka dɛmɛ caman lase a musow ma minnu cɛw tanyana jamana kuma bɔli sira fɛ n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye ka kɔfɛ fana an sera ka denmisɛnninw minnu faw tora kɛlɛ in na ye o cadre kelen kɔnɔna na ka dɔw dɛmɛ u ka se ka école sɔrɔ ka dɔw dɛmɛ u ka hali sɛbɛn fura bɛ fɔ mun ma ko acte de naissance a kun tɛ dɔw bolo donc an y'a olu baaraw kɛ an ye baara wɛrɛw kɛ minnu bɛ jamanadenw kalan ɲɔgɔn na parce que Mali la ni mɔgɔ minnu ma étage jɔ walima ka goudron da walima ka kobaw kɛ mun bɛ ye tile fila a ka tunu a ka ca Ala fɛ i ka baara nɔ a t'i ye kosɛbɛ mais an bɛ baara minnu kɛ n'a kɛra siɲɛ kelen o ye kuda ye o ye badabada de c'est vrai que waati dɔw bɛ yen nɔ an bɛ kow kɛ ka dɔw natɛmɛ i n'a fɔ ko an ka muso ninnu waati gɛlɛnw dɔ bɛ yen nɔ ka dɛmɛ d'u ma furasan b'o la balodi b'o la o bɛ tɛmɛ nka ka den ta ka don école la o bɛ komi n'i ye jamana de kalan donc o baaraw Fiji Mali ye caman ko la waati min na mɔgɔw b'a fɔ ko sisan de a dɔnna kosɛbɛ effectivement parce que fo mɔgɔw kana ɲina tuguni sɔrɔdasi transition fɔlɔ in bannen n'o ye aya ninnu ka waati ye maintenant démocratie a bɛ fɔ mun ma ko bɛɛ jɛ fanga o yɛrɛ ye forobafili dɔ de ye bɛɛ tɛ se ka jɛ fanga la bɛɛ jɛna ni fanga mun ye o nalen i bɛ k'a ka waati donc sɔrɔdasiw
kun tɛ fanga la o waati la mais sɔrɔdasi comme n y'a fɔ cogo min na jamana ka baarakɛminɛn de don donc o kɔnɔna na comme an bɛ kuma n'u olu tɔgɔ de ye mais ni démocratie bɛ yen nɔ ni o fanga fasugu ninnu bɛ yen nɔ a ka ca Ala fɛ o de ka kan ka kuma olu tɔgɔ la donc o n'a ta bɛɛ an ma an bolo jigin parce que an bɛ baara minnu kɛ o mɔgɔw ninnu ye duguma an bɛ continuer k'o baara in kɛ toujours maintenant kɔsa in na n'an y'a ye k'a fɔ ko an bɛ transition mun kɔnɔ ni sɔrɔdasiw fanga de nana tuguni sɔrɔdasi ta de a bɛ na de ni ko gɛlɛyara sɔrɔdasi bɛ na o waati de la donc sɔrɔdasi fana ye sɔrɔdasi de ye mɔgɔ bɛ kungo de kɔnɔ denmisɛnnin minnu b'an kunna bi olu tun tɛ dɔwɛrɛ dɔn olu bɛ kungo de kɔnɔ olu bɛ terrain de kan u bɔra kalan na ka bɔ kalan na ka taa terrain kan donc o mɔgɔ fasugu o tɛ dɔwɛrɛ dɔn yɛrɛ lakana kɔ ka mɔgɔ wɛrɛ lakana mais fɛn mun ye politique kumaw ye ani jamanajɔ kumaw ani ka bɛn sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tun t'olu ka point fort ba ye olu kɔni mun ka kan ka kɛ o de bɛ kɛ i mana kɛ mɔgɔ fasugu o fasugu ye ni mun ka kan ka kɛ o de bɛ kɛ pour que jamana bɛ se ka jɔ a sen kan donc anw de bɛ o duguma ka baaraw dɔw latilen n m'a faamuya ka o kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko ninnu tun ye nana sɛbɛ de la u mana tulonkɛ la donc an ye an ka dɛmɛ kurakuraya tuguni ka ɲɛsin ma Mali kama parce que maa mana kɛ cogo o cogo i b'i ka tile de kɛ ka taga mais i kɛtɔ k'i ka tile kɛ i b'i jija yanni ka taa i talen kɔfɛ a ka fɔ ko karisa kun ka ɲi donc pour que o ka kɛ Fizi Mali yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɔnɔna na a ka fɔ don dɔ la ko nin tɔn in tun bɛ yen nɔ nin de tun ye nin kɛ nin de tun ye nin kɛ donc o baara ninnu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ transition kelen waati min na an bɛna assise nationale pour la refondation o baaraw kɛ Fizi Mali ye wulikajɔ caman baden de kɛ société civile ni ɲɔgɔn cɛ dugutigiw ni ɲɔgɔn cɛ élus locaux ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka kunnafoni di jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an tilala ka baaraba mun kɛ n'o ye o résultat ye fɛn caman ba nafa yanni assise don cɛ o ye de ka taa waati min na a bɛ fɔ ko transition dɔw ko ko san kelen dɔw ko ko kalo 10 dɔw ko ko nin dɔw ko ko nin an wulila ka an fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ko an bɛ fɛ dɔ de ka fara transition kan fo san 2 donc o kɔnɔna na an ye appel populaire de kɛ ka wele da kɛ maliyɛnw ma ka sɛbɛnfuraw bɔ sɛbɛnfura mun bɛ wele ko pétition n'i ye maliyɛn ye ni e bɛ fɛ dɔ ka fara transition in ka fɛn waati janya la n'i bɛ fɛ o ka kɛ i tɔgɔ bɛ sɛbɛn i jamu bɛ sɛbɛn i ka carte d'identité numéro bɛ sɛbɛn i ka téléphone numéro i ka dugu c'est-à-dire i yɛrɛ de bɛɛ de ka bɛ sɛbɛn après i b'i bolonɔ bila la o kɔrɔ de k'a fɔ ko n sɔnna a ka kɛ tantɔ mun bɛ sɛbɛnfura kɔnɔ o tun ye fɛ o sɛbɛnfura in a ye maliyɛn caman dabali ban a ye kuma cayara fan bɛɛ fɛ mais anw bɛ baara mun kɛ ni mɔgɔ mun bɛ Fizi dɔn kosɛbɛ a kuma t'i kamana gan a t'i dabali ban ka d'a kan an ye baara in boloda waati min na c'est vrai dɔw y'a f'u da la mais an ye baara in boloda waati min na Fizi Mali délégation wulila ka se an ka serifukɛ ma n'o ye Buye Hayidara ye Ɲɔrɔ parce que o kɛra maa ye maa fɔlɔ-fɔlɔ mun y'a fɔ ko a ye dɔ fara transition janya kan donc an wulila ka s'a ma k'a f'a ɲɛna ko bon an sera a ma parce que a hakilina ye nin de ye an yɛrɛ hakilina ye nin de an bɛ fɛ ka nin baara in de kɛ n'o ye pétition ye a don kama a diyara a ye kosɛbɛ a ye duwawuba kɛ a ko k'a yɛrɛ b'a signé wa a ka mɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye ci bila bɛɛ ma ko bɛɛ ka sɛbɛnfura in signé donc o ye mun ye Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn n bɛ Fizi Mali yɛrɛ kɛcogo n y'o f'i ye i b'a faamuya c'est-à-dire a fɔlɔ o ye présence de c'est-à-dire a bɛ fɔ yɔrɔ jamana kɔnɔ
présidence de la République B Fiji Mali fana présidence de B n'o ye président ba yɛrɛ n'o ye Cɛmɔgɔ Goyita ye a n'a ka vice président a bɛ fɔ o de ma ko présidence donc o de bɛ Fiji Mali ka baaraw bɛɛ lajɛlen décider donc présidence bɔlen a kɔ coordinateur de bɛ na o coordinateur ninnu na coordinateur national bɛ yen nɔ o de bɛ coordinateur bɛɛ ka baaraw centraliser o coordinateur ni n'o coordinateur régionaux n'o ye région kɔnɔnaw ye o de b'o duguma région o région n'i ye misali ta Segu la coordinateur régional B o de bɛ compte rendu kɛ coordinateur national la coordinateur régional fana cercle fɛn o fɛn b'a ka région kɔnɔ coordinateur kelen kelen bɛ yen nɔ olu fana de bɛ ka olu fana de ka baaraw bɛ centraliser ka se ale ma ale ka sɔrɔ ka se national ma cercle ninnu fana arrondissement ni commune de bɛ yen o commune kelen tɛ yen nɔ ko Fiji Mali ka coordinateur local tɛ yɔrɔ min na donc n'o bɔra yen dugu o de bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko village donc an ka ambassadeurs n'an ka représentants o de bɛ village kɔnɔ donc pétition in a bɛ daminɛ kabini village de la village foyi tɛ yen nɔ k'a ni dugu an ni mun dugutigi ma sigi ɲɔgɔn fɛ ka sɛbɛn fura in ta ka di dugutigi ma o k'a ka dugudenw bɛɛ wele ka fɛn in kɛ pétition in kɛ donc an tun y'a daminɛ pétition ye kalo 3 de kɛ o kalo 3 in de kɔnɔ an ye signature 4,000,000 ani 200,000 ni dɔɔni sɔrɔ ani a bɛ ligne fana kan. Mali fɛngɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna dɔrɔn de ou bien Mali kɔnɔ diaspora fɛnɛ bɛ yen nɔ. Ah oui justement. Diaspora ta kun faralen n'a kan. O ye Mali ani diaspora bɛɛ. A bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan kalo 3 in kɔnɔ quoi. Bon baaraw caman kɛra la dɔw y'a essayer ka saboter hali an ye mun bila en ligne pétition sera fo mɔgɔ 1000 ni kɔ dɔw donna la ka saboter an y'o supprimer ka sɔrɔ ka kura dayɛlɛ an bɛ décompte kɛ waati min na o kura in ye 500 ni kɔ de sɔrɔ mais an bɛ waati min na comme bi n'i taara internet la i b'a ye a bɛ niveau mun na donc o baara ninnu ye baaraw de ye mun b'a to jamana wɛrɛw minnu bɛ an ka kɛrɛfɛ jamanaw minnu b'a la ka anw pousser k'an bila u dɔngɔ na k'a yir'u la k'a fɔ ko hakilina wɛrɛ de bɛ malidenw na mun ni olu ka hakilina tɛ kelen ye an bɛ waati min na komi sisan an bɛ dingɛ mun kɔnɔ an bɛ k'a ɲini fɔlɔ de ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni ala y'an bɔ dingɛ kɔnɔ k'an jɔ dingɛ da la waati min na an b'an yɛrɛ ɲininka mun de y'an se dingɛ kɔnɔ mais an bɛ waati min na komi sisan an bɛ k'a ɲini ka bɔ a kɔnɔ de pour que ka bɔ a kɔnɔ fɛɛrɛw minnu tigɛra pour que an ka bɔ dingɛ in kɔnɔ Fiji Mali ka baara sinsinnen don ka olu baaraw de sinsin yɔrɔw la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye cogo min na an bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ cogo min na Fiji Mali tɛ yan ka goudron jɔ Fiji Mali tɛ yan ka étages jɔ Fiji Mali bɛ yan de ka tiɲɛ fɔ an ka autorités ye minnu ala ye fanga kalifa minnu ma anw kunna bi Fiji Mali bɛ yan k'u conseiller k'u bila sira kan sira ɲuman kan mun bɛ malidenw bɔ nin cogoya la anw tɛ yan ka mɔgɔ si ɲini Fiji Mali tɛ yen nɔ a ka baara kɔnɔna na ka mɔgɔ si buruja Fiji Mali tɛ yen a ka baara kɔnɔ ka mɔgɔw k'a fɔ ko karisa kunkolo man di ye hali n'a ye fɛn ɲuman kɛ an b'a ta kojugu ye o tɛ Fiji Mali ka baara kɔnɔ mɔgɔ fana ye fanga kɛ ka tɛmɛ n'a ye fɛn ɲuman mun kɛ Fiji Mali y'o fara ɲɔgɔn kan k'o fɛn ɲumanw ta ka fara fɛn ɲuman minnu bɛ ka kɛ sisan pour que jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na donc an ye baara minnu kɛ nin waati in na nin y'a bakurubaw dɔ ye k'o fara mɔgɔ ba foyi tɛ jamana kɔnɔ ni mun bɛ kuma n'a kumakan bɛ lamɛn ni Fiji ma se a tigilamɔgɔ ma ka baarakɛ ɲɔgɔnya kɛ n'o tigi ye pour que mɔgɔw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kow dɔ dabila waati min na mɔgɔw tun bɛ grève la yan nɔ syndicats tun bɛ grève la fan caman fɛ a grève kɛla foyi tɛ yen nɔ Fiji Mali ka délégation ma wuli ka taa maa minnu fɛ k'u sigi ka Maliko ɲɛf'u ye bɛɛ ka Mali bila sanfɛ pour que ka se ka kow da fɛn kan ka nin waati in tɛmɛ parce que nin waati in tɛ kɛlɛ waati ye nin waati in tɛ jamana déstabilisation waati ye nin waati in ye fara ɲɔgɔn kan de tɛgɛdi ɲɔgɔn ma o de an b'o a ɲɔgɔnnaw de
voilà hakɛto bɛ kuma la janyana dɔɔni. D'accord, an bɛ walawalali yɛrɛ de kɔ émission in lawulili o de kama walasa ka se ka kunnafoniya yɛrɛ di maliyɛnw ma o de la an bɛ wuli ka se a sun kɔrɔ ni min bɛ yen nɔ a ka bɔ u tigiw da kɔnɔ ka se ka maliyɛndenw kunnafoniya ka se ka Pinal TV la jamajɛkulu kunnafoniya halisa an bɛ babu kɔnɔna la monsieur Dawu an ye Fusi Mali ka activités fɔ. Mais est-ce que aw ka perspective bɛ yen nɔ projet minnu b'aw bolo walasa an bɛ se ka Fusi Mali bɛ taa ɲɛ maliyɛnw bɛ se ka bɔ crise kɔnɔna la cogoya min na. Alhamdulillah i ka ɲininkali diyara n ye. C'est vrai perspective bɛ yen nɔ mais il faut que les gens comprennent que an bɛ waati min na comme n y'a fɔ cogo min na jamana in bɛ ni position ninnu dɔ de la ni a bɛnnen don maliyɛnden bɛɛ fɛ an ka se ka bɔ fɔlɔ an bɛ cogoya min na an ka se ka bɔ cogoya la fɔlɔ n'an ma bɔ tan anw tɛ se k'a fɔ ko an bɛna fɛn dɔ kɛ an bɔlen kɔfɛ f'an ka bɔ fɔlɔ mais an ka perspective ye mun ye nin waati in na o ye de ka baara de kɛ ka malidenw fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka bɔ ni lahala in na cogo min na ka mɔgɔw sensibiliser mɔgɔ minnu bɛ yala ka mɔgɔw wɛrɛw lebu ta ka yala n'a ye mɔgɔ minnu karisa ko man di ye hali n'a ye ɲuman kɛ n t'a fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ hakilina kelen na vision kelen an ka bɔ nin fɛn fɛ kɛlɛ wɛrɛ b'an nɔfɛ mun ni an yɛrɛ dama ka kɛlɛ tɛ kelen ye an y'a ye k'a fɔ ko an ye kalo 4 de kɛ an bɛ embargo kɔnɔ an dafɛ jamanaw de y'an bila o embargo kɔnɔ fɛɛrɛ fasugu bɛɛ de bɛ ka kɛ pour que an bɛ se ka bɔ o embargo kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko jamana wɛrɛw bɛ yen nɔ ni an tun ye u wele pour que lakana bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko sɔrɔsiya sira yɛrɛ fɛ an n'u t'a la ka baara kɛ bilen donc n bɛ fɛ k'a fɔ an bɛ ka maliyɛn bila dynamique min kɔnɔ n'o ye yɛlɛma hɔrɔnya sira ye sɔrɔsiw fɛ o b'a la ka sira sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ ko ali embargo in kɛlen ɲaŋini min dara mali kan ni o tɛ a ma kɛ ni sariya yɛrɛ kɔnɔna ye armée b'a la ka kɛlɛkɛminɛn kuraw sɔrɔ wa an b'a la fana ka partenaire wɛrɛw sɔrɔ ka fara partenaire minnu tun bɛ an ka kɔrɔ donc Fusi Mali ka perspective ye nin bɛɛ lajɛlen de ka se ka fara ɲɔgɔn kan mun bɛ se ka capitaliser o ka se ka kɛ jamana nafalan ye hali an ye minnu bɛ baara la fɔlɔ ni sisan an bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔw dɔw la mais yɔrɔw dɔw la an b'a la ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que accord ye fɛn dɔ de ye contrat ye fɛn dɔ de ye a bɛ kuma fɛn dɔ de kan o fɛn in kɔnɔna na an bɛ se ka contrat kɛ par exemple an bɛ ka émission mun kɛ sisan an bɛ se ka contrat kɛ k'a fɔ ko nin émission in an bɛ kuma nin cadre dɔrɔn de kɔnɔ mais par contre i bɛ se ka kɛ contrat wɛrɛ bɛ an ni aw ka télévision mɔgɔw cɛ o contrat kɔnɔ foyi tɛ foyi ye nɔ ne yɛrɛ ye bakun kɔ o n'a ɲɔgɔnnaw donc hali ni ne ni e ma ɲɔgɔn faamuya nin contrat in kɔnɔ o t'a bali k'a fɔ ko contrat dɔ in an bɛ baara kɛ o fana na parce que crise min bɛ Mali kɔnɔ crise sécuritaire bɛ yen crise économique bɛ yen crise naturelle yɛrɛ bɛ yen parce que an y'a ye samiya tɛmɛnen san ma bɔli kɛ o problème ba bɛ yen nɔ an tilala k'a ye embargo nana fana fara kan o problème bɛ yen k'o fara kɛlɛ kan kɛlɛ bɛ jamana fan bɛɛ kɛlɛ bɛ yen an ye nin bɛɛ ye donc pour que an ka bɔ nin kɔnɔ a bɛ se ka kɛ wulikajɔ ani kelenya dɔrɔn de donc Fusi Mali ka perspective a n'a ka baara o bɛ taga nin hakilina de kɔnɔna na ka jamana fara ɲɔgɔn kan pour que faamuyali bɛ se ka sɔrɔ minnu bɛ na ni hakilina jugu yɛrɛ fana ye
ka a ɲɛsin jamana kɔnɔ jamanadenw k'a faamuya k'a fɔ ko a dabɔra tiɲɛni de kama parce que an y'a ye k'a fɔ n bɔra ka Aguelhok ta fɔ sisan an y'a ye k'a fɔ ko kɔsa in na kɛlɛw dɔw kɛra yɔrɔw la banni saya caman kɛra yɔrɔw dɔw la a fɔra ko civiliw de b'a la ka faga mais n'an y'a jateminɛ a bɛ fɔ minnu ma ko droit de l'homme droit international u b'o ko caman fɔ a bɛ fɔ an ye ko hali bi bɛ kɛlɛ la ko n'i ye mɔgɔ minɛ marifatigi e ni min bɛ kɛlɛ la marifa b'a bolo marifa b'i bolo mais a bɛ kɛlɛ la ni i sera k'a minɛ i tɛgɛ la ka marifa bɔsi a la ko y'a kelen ye civil ye donc ani fagali man kan donc o ye ninnu kumaw de ye ka bɛɛ kɛ civil ye mais an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ o kɛlɛ in kɛlɛ nɔgɔman tɛ fɛn o fɛn bɛ différence don an ni ɲɔgɔn cɛ o y'a ye ni a tigi ye marifa bila o y'a kɛlɛ ye civil ye donc o kɛlɛ in a kɛli ka gɛlɛn kojugu mais an bɛ mun fɔ dɔrɔn halisa an fana bɛ an ka sɔrɔdasiw bilasira u ka kɛlɛ kɛ ni hakili ye parce que nin bɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn t'ale ka kɛlɛ la limite t'a la sariya t'a la ninnu dun aw ni minnu bɛ ka kɛlɛ sariya ni limite de b'a la wa diɲɛ bɛɛ de jɔlen don k'a kɔnɔ e bɛ k'i yɛrɛ kumabɔ ka jamana kumabɔ mais n'i ye erreur kɛ hali o la i bɛ minɛ i bɛ juger i bɛ ko caman bɛ se ka k'i la donc o kɛlɛ ninnu a ma nɔgɔn donc an b'a la ka nin baara ninnu de kɛ ka jamanadenw sensibiliser k'u la faamuya baara bɛ ka kɛ ka da kun cogo min na ani fana ka danaya k'o sabati an ka finitigilakaw ani an ka population k'o danaya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ en plus de cela an ka dugu n'o ye bɛɛ b'a dɔn ko dugu a bɛ daminɛ dugutigila de la o dugutigi ninnu u ka fanga bɛ se ka sigi u ma cogo min na u ka dugu kɔnɔ u ka se ka kɛ parce que n'i donna dugu kɔnɔ i b'a daminɛ dugutigi de la fɔlɔ donc faut que o baara ninnu physiquement b'a la k'o baaraw fana kɛ pour que dugutigiw alimamiw religieux bɛɛ ka se k'i jɔyɔrɔ fa jamana in ka wulikajɔ mun bɛ sen na bɛɛ ka se k'i jɔyɔrɔ fa o la donc o de y'an ka perspective ye an b'a la ka o baaraw de kɛ nin waati in kɔnɔna na physiquement fɛ ani dugutigilakaw b'a la ka kuma ani an avancera yɛrɛ kosɛbɛ ani religieux fana b'a la ka kuma an avancera o yɛrɛ fana na kosɛbɛ ani élus locaux ni fɛnw an bɛ nin o de y'an ka perspective ye pour que jamana bɛ se ka kala ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na pour que an bɛ se k'an ka transition ɲuman bɛ se ka kɛ jamana Mali ka se ka segin a ka danbe kɔrɔ caman ma ani a bɛ fɔ min ma ko Mali kura fɛn kura minnu b'a la n'o ni an ka taabolo bɛ taa an ka se ka olu sɔrɔ ka Mali kura di mɔgɔ ma nin de y'an ka perspective ye. An ye faamuyali sɔrɔ o la hakilina jiginna k'a fɔ an bɛ ka émission min lajɛ o ye an kungo dɔ de ye min laɲinina Pinal TV ɲɛmɔgɔyasow fɛ walasa ka se ka maliyɛnw kunnafoniya ɲuman na o hukumu kɔnɔna la an bɛ wuli ka se a sunkɔrɔla la bi an sera FUSU Mali de siège la ani Amadou Daouda de bɛ kuma na ale ye FUSU Mali vice président ye an ye caman fɔ an ye question caman posé wa a yɛrɛ ye question caman jaabi an ye ka walawalaliw di walasa an bɛ se ka kunnafoniya caman sɔrɔ cogoya min na halisa an bɛ babu kɔnɔna la an ye question minnu jaabi sisan ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka question damadɔni posé n'aw ye a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ embargo min bɛ an kan guerre diplomatique min bɛ Mali ni France ni ɲɔgɔn cɛ ani accord ni donc a da sera o bɛɛ ma mais halisa Ukraine ni Russie ka kɛlɛ a kɔlɔlɔ dɔw bɛ ka se an ka jamana kɔnɔna la ni an ka da dumuni fɛn dɔw gɛlɛyali ye ani taji gɛlɛyali ko ye FUSU Mali sera ka fɛn kɛ walasa ka se ka population bɛ se ka sensibiliser cogo min na ani n'o y'a sɔrɔ ani transition ɲɛmɔgɔw sera ka fɛn kɛ walasa maliyɛnw fana bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ cogoya min na. Bon, alhamdulillah, question diyara n ye Ukraine ni Russie ka kɛlɛ bon o ye Ukraine ni Russie ka kɛlɛ a daminɛ na mɔgɔw ko an sen t'a la an ka fɛn t'a la mais c'est vrai a kɔlɔlɔ bɛ ka se an ma a bɛ ka se diɲɛ bɛɛ ma ka kɔn ɲɛ o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw yɛrɛ bɛ yen ka kɔrɔ o de la an y'a ye k'a fɔ ko kɔsa in na taji sɔngɔw yɛlɛnna
alkama sɔngɔ yɛlɛnna parce que a camanba bɛ bɔ olu ka yɔrɔ la mais hakili jigin na i yɛrɛ ka kuma ko transition ɲɛmɔgɔw sera ka mun kɛ yanni nin taji sɔngɔ ka yɛlɛ nin t'a a yɛlɛn ko fɔlɔ ye taji tun yɛlɛnna avant Mali transition n'o ye gouvernement ye u ye san kelen de kɛ san kelen ni kɔ u ye mun wari kasabi mun don o sira fɛ pour que maliyɛnw kana dɔn k'a fɔ ko essence taji da gɛlɛyara a ka to prix la prix kɔrɔ in na yanni a ka yɛlɛ u ye miliyari 32 ani kɔ u y'o de don pour que maliyɛn kana se ka o santi hali an bɛ prix mun na sisan prix mun bɛ yen nin waati in na ni an ka dafe dugu dɔ lajɛ a prix ka gɛlɛn ni an ta ye parce que gouvernement sera ka fɛnw dɔ de ta la ka kɔn o ɲɛ balo sira fɛ an y'a ye k'a fɔ ko gouvernement ye miliyari 16 o de bila pour que balo kana se ka yɛlɛ ka se niveau dɔ la ka d'a kan samiya ma ɲa n y'a fɔ n ka kuma la donc o yɛrɛ kɔfɛ gouvernement ye initiative caman ta k'a lawaleya pour que jamanadenw kana gɛlɛya sɔrɔ a gɛlɛya mun ye gɛlɛya naturelle ye pour que caman ka se ka bɔ a la an y'a ye k'a fɔ ko u ye subvention camanba de kɛ pour que ka se ka prix kana se ka yɛlɛ dɔw yɛrɛ ka se ka jigin yɛrɛ u ye wari kasabi camanba de don o sira fɛ mais ni an b'a kan ka se k'an yɛrɛ ɲininka waati min an bɛ embargo kɔnɔ waati min partenaire tɔw b'a la ko an tɛ fɛn d'an ma waati min banques yɛrɛ n'o ye BCEAO yɛrɛ ye k'an ka fɛnw bɛɛ datugu Mali sera ka nin kɛ cogo di ka fonctionnaire bɛɛ lajɛlen sara n'i y'a jateminɛ kɛ embargo kelen ni sisan cɛ o fonctionnaire tɛ Mali la mun ma sara a waati la mun b'a ka sara bɛɛ fana sɔrɔ donc o ye foli de mun ka kan ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma mun ka kan ka malidenw tɔ da jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko n'a bɛ nin sira kan a ka ca Ala fɛ an bɛ bɔ ko in kɔnɔ mais an m'a ta bɛɛ problème fɛn o fɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u ka dayɛlɛnnen de don pour que ka kuma ɲɔgɔnya ka se ka tɛmɛ olu ni CEDEAO ani yɔrɔ wɛrɛw donc o hukumu kɔnɔ ni an bɛ mun fɔ CEDEAO ye an ka dafe jamana de don bɛɛ bɛ mun kalama déjà CEDEAO ni Mali ye CEDEAO ye Mali ye Mali ye CEDEAO ye mais e ka kumakan sabatili hukumu kɔnɔna na ka mɔgɔ wɛrɛw ka droit ndaraki ko parce que ko e ko tan vraiment fo solution de ka ɲini o la o kuma kɔrɔ ye mun ye n bɛ misali ta ni dutigi ko fɛn dɔ ka kɛ a ka du kɔnɔ a muso fɛ n'o m'a kɛ ale ka segin ka na du kɔnɔ k'a sɔrɔ o baara in ma kɛ a ka i ban ka nasɔngɔ di ka dudenw bɛɛ pini dumuni na parce que ale ko ko a muso ka fɛn dɔ kɛ muso y'i ban donc a ye dudenw ka droit ndaraki a yɛrɛ ka fɛn personnel laɲini na donc an bɛ mun fɔ o yɔrɔ la CEDEAO ni Mali cɛ baara min b'a la ka kɛ mun ko fo ka a fɔ ko nin don de aw bɛ élection kɛ o ma se ka fɔ parce que ka d'a kan yanni ka élection kɛ baara ɲɛbila minnu ka kan ka kɛ o ye waati minnu fɔ malidenw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ malidenw ye caution de di o caution o kɛra san 5 ye de kalo 6 ka taa bila san 5 la donc o kɔnɔna na ni baara bɛ se ka ɲa cogo min na Mali ɲɛmɔgɔw fɛ u b'u ta o san 5 in kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye o yirala CEDEAO la n'u ban'u ma kɔlɔlɔ min n'a bɛ ka se Mali la o kɔlɔlɔ kelen o bɛ ka se an dafe jamanaw dɔw fana ma parce que ni ɲɛmɔgɔw bɔra la ɲɛmɔgɔw n'i y'a ye ni ɲɛmɔgɔw kɔmɔgɔw de bɛ yen o kɔmɔgɔw ye anw minnu ye population ye an bɛɛ de bɛ ka kɔlɔlɔ sɔrɔ nin ko in na Mali ani an dafe dugu n'o ye CEDEAO ye minnu bɛ ka nin ɲangili nin bin an kan
mais bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ninnu a dɔw yɛrɛ bɛ yen o seko tɛ a bɛ komi mɔgɔ wɛrɛ fana de bɛ ka i imposer diyagoya o ka kɛ nin cogo la parce que an y'a ye k'a fɔ ko kɔsa in na Togo président Faure Gnassingbé ko o b'a la ka négociation kɛ CEDEAO ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ pourtant ale yɛrɛ bɛ CEDEAO kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ maaw la maa minnu y'a ɲangili ninnu décision ta donc o bɛ fɛn caman de yira an y'a ye bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛ k'a fɔra ko négociation k'o bɛ tali kɛ kalo 18 ka na bila kalo 20 na bon gouvernement ɲɛmɔgɔw ko kalo 24 donc ni ko wɛrɛ tɛ nin kɔnɔ moi je pense que hali sannikɛla ani feerekɛla cɛ ni hakɛ min bɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'o man ca toujours solution bɛ sɔrɔ a la pour que feere ka se ka latigɛ e mun y'a san i ye mun san i ka nisɔndiya ye nisɔndiya n'o ye a sanna e mun fana kun e fana ka dɔɔni sɔrɔ je pense que an bɛ o waati de kɔnɔna na mais an yɛrɛ kɔni Fizi Mali kɔnɔna na n y'a fɔ ka kɔrɔ n bɛ segin a kan fana Fizi Mali ka niveau la kɛlɛ min kɛra transition daminɛ ni sisan cɛ malidenw ka faamuyali ye mun ye an ti fɛ tuguni an ka segin transition wɛrɛ ma tuguni mun b'an na segin transition wɛrɛ ma ni élection kɛra k'a sɔrɔ fɛn o fɛn ye baarakɛminɛnw ye mun bɛ élection ɲuman di maliyɛnw ma n'o ma se ka sabati élection kolon mana kɛ an bɛ tila ka segin ni kɔlɔlɔ kelen in kɔnɔ tuguni malidenw y'a jira k'a fɔ k'an tɛ fɛ ka segin o fɛ tuguni donc ali ɲɛmɔgɔw ye kalo 24 mun fɔ k'u hakili lajigin caution mun dir'u ma o ye san 5 de n'a y'a sɔrɔ la u yɛrɛ ka yecogo fɛ kalo 24 kɔnɔna na u bɛ se ka baara kɛ ka bɛn a ma ka Mali ɲuman di maliyɛnw ma a fɔra a banna alhamdulilayi an bɛ Ala ko an b'u kɔ nka n'a y'a sɔrɔ halisa pression de juguyalen don fo ka taa fɔ ko a juguyara donc u siranna pression ye u y'a kɛ kalo 24 ye u k'a dɔn k'a fɔ ko an to hakilina la an bɛ hakilina mun na o ye malidenw ka hakilina ye malidenw ka hakilina du assise de la refondation u ye mun yira o ye caution ye san 5 caution de don wa résolution mun fɔra o kɔnɔna na résolution 547 o de fɔra o kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ k'olu résolution ninnu bɛɛ kɛ walima ka a caman ba kɛ alhamdulilayi a fɔra a banna an kɔni ka laɲini ye ti dɔwɛrɛ ye ni transition in bɛ taa kuncɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o k'a sɔrɔ soulèvement yɛrɛ kɛra kun min kama n'o ye jɔsen 5 ye ne yɛrɛ ko 4 n'o o bɛ se ka baara ka bɛn o kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ u ka se k'o baara ka bɛn o ma pour que an bɛ Mali kura sɔrɔ n'o tɛ ne yɛrɛ mun sigilen b'aw kɔrɔ de ne b'a fɔ ka kɔrɔ an bɛ segin a kan fana élection n'a fɔra ko an ka taa élection na bi a ka di ne ye o parce que moi je suis un élu ne yɛrɛ ye élu dɔ de a ka di n ye an ka taa élection na mais mun bɛ yen nin waati in na o cɛ si tɛ yen nɔ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la yen nɔ k'a fɔ k'e bɛ taa vote kɛ donc o la an b'a a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to jamanadenw ka kumakan na anw tɛ yan k'a fɔ ko karisa i ko ka di n ye i ka zira ye sanu ye karisa i ko man di i ka sanu ye zira ye an ta to yen an ta de ye ka malidenw fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan pour que sini an denw bɛ se ka lafiya donc an b'u ɲɛmɔgɔ minnu b'an nɔfɛ bi an b'u jukɔrɔma don parce que ka d'a kan an y'a ye baara caman de kɛ wale caman de kɛ san 30 bɛɛ kuma fɔ ka kɔrɔ yɛrɛ san caman yanni bi kɔfɛ n'u ma se ka kɛ u y'o kɛ waati damadɔni kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ ko volonté dɔ b'u la ka Mali lataa ɲɛ an y'a ye fana kɔsa in na a bɛ fɔ min ma ko MINUSMA n'o nana nacogo min na 2013 ka n'a bila bi la kow b'a la ka kɛ cogo min na an y'a ye k'a fɔ ko olu ni Mali cɛ maliyɛnw ye fanga ye jɛkulu dɔ yɛrɛ sigi sen kan
ni ministre be barake min b'a to ministre be fɛ ka fɛn o fɛn kɛ o ka sɔrɔ olu b'a kalama pankuru ministre ka pankuru tɛ bɔ Gawo ka taa Kidal ka sɔrɔ u t'a kalama an y'a ye nin baara ninnu kɛra ninnu bɛɛ baara ye foli ka kan ka kɛ baara minnu na parce que fɔlɔ o kun tɛ yen n'a ma diya ministre yɛrɛ i tɛ se ka bɔ Bamakɔ ka taa Gawo avion fɛ an y'a ye k'a fɔ ko bi fɛn solution caman sɔrɔla nin na kɔsa in yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ ko Nations Unies ɲɛmɔgɔ a bɔra k'a fɔ ko ministre ka mandat a bɛna renforcer parce que fɔlɔ ministre bɛ yan mɔgɔw 13 bɔɲɔgɔn mais fo kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw ka labɛn jamana wɛrɛw fɛ pour que ka se k'olu lakana alors que olu nana anw de lakanali kama donc ko dɔ bɛ yen nɔ a tɛ faamu maintenant a y'a ye k'a fɔ ko Nations Unies ɲɛmɔgɔw ko ko o bɛna ministre mandat in kuraya mais cette fois-ci u b'a bonya a bɛ bonya ka da hakilina mun kan an b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ an hakilina bɛ taa alhamdulillah a fɔra a banna donc olu baara ninnu de bɛ sen na Fizi Mali ka kɛlɛ bɛɛ de ye ka kunnafoni jɛlen di jamanadenw ma u ka se k'a dɔn baara mun b'a la ka kɛ nin de y'an ka perspective ye hakɛto bɛ kuma la. Fizi Mali yɛrɛ hakilina la est-ce que sécurité ko la transition mɔgɔw sera ka u se kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ lakana kun sabatilen tɛ fan caman na mais est-ce que sisan nimisiwasa bɛ a ko la wa? Bon min kɔni alhamdulilayi n bɛ Ala fo toujours vraiment ni i jugu kɛra zonzan ye cogo cogo fo k'a tulo ka ca insécurité a tun bɛ niveau min na a n'a bɛ yɔrɔ min na bi Ala ko tiɲɛ kelen tɛ comme n y'a fɔ a ye cogo min na ne ye centre mɔgɔ ye kɔsan in na ka bɔ Seware ka taga Kɔna ka taa fo Duanza ne ye nin kɛ ka segin mɔgɔ m'a fɔ n ye ka bɔ Seware ka taa Bayingara ka taa Koro ka taa Bankas ne ye nin kɛ mɔgɔ m'a fɔ n ye nka waati bɛ waati la a tɛ ku i la ka bɔ Seware da fɛ yɛrɛ kuma tɛ k'a fɔ ko i bɛ taa o jamana ninnu na an bɛ don min na komi bi gouverneur Bayingara bɛ baara la yen an bɛ don min na komi bi o zone kɔnɔna na ni intervention ka kan ka kɛ yɔrɔ min na à la minute u bɛ se ka o lasɔrɔ ka d'a kan pankuru b'u bolo minnu bɛ se ka taa dɛmɛ kɛ kɛlɛ sira fɛ pankuru b'u bolo fana minnu bɛ se ka agent sɔrɔdasiw doni ka taa n'a ye intervention ka kan ka kɛ yɔrɔ min na donc o ye o espace ninnu Ala barika la bi ani fɔlɔ tɛ kelen ye n m'a fɔ k'a banna dɛ mais bi ani fɔlɔ tɛ kelen ye o ye signe ɲuman de don n'a continuera nin fɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ bɔ a kɔlɔlɔw kɔnɔ wa n bɛ min fɔ mɔgɔ yɛrɛ ye fana hali a bɛ fɔ minnu ye banbagaciw ye o yɛrɛ la fɛn caman bɛ yen nɔ mɔgɔw tun b'o faamuya n tɛ fɛ ka n da don o kuma ninnu na kosɛbɛ mais a caman bɛ yen nɔ bi in na o bɛ ka hakilinaw sɔrɔ ka segin a kɔ pour que ka dɔn k'a fɔ ko jamana in ye kelen de fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'a nana ka na da i kun ko dɔ la n'i donna a kɔnɔ n'i yɛrɛ ye tilala ka ko dɔ ye k'a fɔ ko min kun fɔra min ye fɔlɔ ani nin tɛ kelen ye donc an bɛ Ala fo o la caman bɛ ka na o sira fɛ bi donc an bɛ se k'a fɔ ko lakana yɔrɔ in en tout cas an kɔni ka zone fanfɛla la caman ba de bɔra a la an bɛ Ala deli halisa faamuyaliko ɲuman a k'a di jamanadenw ni minnu murutilen don jamana ma an tɛ se k'a fɔ ko jamanaden jugu don mais jamanaden fililenw de don o fili in fana Ala bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye o ka segin ka bɔ o fili in kɔnɔ ka kɛ jamanaden ɲuman ye donc n b'a dɔn o baara de bɛ sen na o kɛwalew de bɛ sen na ka taga donc n bɛ se ka mun fɔ sécurité yɔrɔ la o ye nin de ye
vraiment baara camanba de kɛra nka a tɔ ye camanba de ye n bɛ se ka mun fɔ fana ka fara a kan pour que ka mɔgɔw hakili sigi kɔsa in na kalo tɛmɛnen Omori attaque dɔ kɛra yen nɔ mɔgɔw minɛna ye ne kɔrɔkɛ dɔ tun b'a la a tun taara dɔgɔjɔ ni fɛnw de la il était au mauvais moment au mauvais endroit mais ala barika la o taara n'u ye kan kɔnɔ a yɛrɛ ye mun fɔ o taara n'u ye ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ tile 2 u y'u bɛɛ labila kelen kelen a ka dɔrɔn ma minɛ hali a ka carte d'identité ma minɛ a la après vérification o y'a ka carte d'identité n'a ka fɛn segin a ma donc o bɛ mun de yira a mun de fɔ n y'a fɔ k'a ma kɛ dɛ mais a kɔni camanba bɛ ka bɔ a la maa si tɛ faga i kunfɛ ten bilen bon a bɛ se ka kɛ enquête siraw fɛ n'i yera yɔrɔ la enquête bɛ yɔrɔ min na ɲininkali bɛ se ka k'i la ni jabajɛlen dɔ la alhamdulilayi a fɔra banna donc ne y'a ye a ye nin témoignage in kɛ ne n'a yɛrɛ kumana a ye nin de fɔ ko a ma torturer a ma foyi wa a bilala fana a yɛrɛ ko fo ka segin ka taa mɔgɔ ninnu fɔ ko parce que fɛn min tun bɛ f'u ye a n'a yɛrɛ tun bolo ko in tun bɛ cogo min na ko vraiment k'a n'a sɔrɔ ko tɛ a da de ye nin fɔ donc a b'a jira k'a fɔ ko faamuyali caman bɛ ka sɔrɔ nin ko in na bon nin mɔgɔ fasugu ninnu n'o taara a ka so yecogo min tun b'a la an ka sɔrɔsiw fɛ est-ce que o yecogo kelen de bɛ sɔrɔ a tigilamɔgɔw la donc c'est un peu ça c'est pourquoi an b'a fɔ sɔrɔ an ka tinitigiw fana ye finitigilakaw fana ye u ka baara kɛ ni hakili ye parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ civil dɔ bɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ n'i ser'u ma i b'i jugu de caya o de kɛ i ka fɛngɛ jugu kɛlɛ i b'i jugu de caya donc fo o yɔrɔ fana ka se ka f'u ye u ka se ka faamuya pour que bɛn ani danaya o bɛ se ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na vraiment sécurité ko kuma in c'est un peu dans ce sens an bɛ ala fo fana parce que ɲɛmɔgɔ caman b'u la bi min bɛ mɔgɔ lamɛn parce que fɔlɔ o tun tɛ yen i bɛ kuma fɔ i t'a dɔn i b'i ɲɛsin mɔgɔ ma ni kungo yɛrɛ y'i sɔrɔ i t'a dɔn i b'i ɲɛsin mɔgɔ ma yɛrɛ mais alhamdulilayi bi ɲɛmɔgɔ b'u la minnu bɛ se ka lamɛn et puis fana ka d'a kan ko in pour que ka se ka jɛya gouvernement y'a laɲini kalo kalo waati o waati ministre fɛn o fɛn bɛ yen n'i bɛ gouvernement kɔnɔ i ye baara min kɛ i ka t'i jɔ assemblée la n'o ye CNT ye i ka t'i jɔ k'a ɲɛfɔ wa kɔfɛ fana télévision so n'o ye ORTM ye ka ministre kelen kelen ta don o don i ka bilan i ye min kɛ a fɔra k'i ka min kɛ i ye min kɛ a sera niveau min na i k'i sigi k'a ɲɛfɔ an y'a ye o kuma kɛra an bolo ko kuma de don souvent an y'a ye k'a fɔ hali ministre des finances a bɔra ka exercice kɛ donc ne y'o yɔrɔ fɔ pourquoi ka maliyɛn den de wele i ka problème ɲɛsinnen don ministre fɛn o fɛn ma i yɛrɛ bɛ se ka wuli ka taga i ka problème ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ k'a ɲɛ faamuya baara bɛ ka taa cogo min na k'a faamuya n'i ye kɔlɔlɔ sɔrɔ fana nin bɛ yen n'i bɛ se ka mun wele min bɛ i bilasira a ko kan nin bɛɛ dabɔra de pour que ko in ka se ka jɛya ani ɲɔgɔn cɛ voilà. Amadou Ndao halisa an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna se émission laban yɔrɔ la kumakan laban jumɛn bɛ e bolo ani welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma ani autorités ma. Ok, merci beaucoup Nthieyine Baraji ka émission in fo kosɛbɛ an b'a la ka baara mun kɛ kumakan laban mun bɛ ne bolo ni émission in na o ye de ka maliden bɛɛ lajɛlen fo maa o maa y'an lajɛ ka bɛɛ lajɛlen fo cɛya ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ ka welewele da kɛ tuguni ni ala ye le 13 n'o ye juma nata ye boulevard de l'indépendance la maliden bɛɛ lajɛlen welelen don a bɛ fɔ mun ma ko espoir on est tous fama ni zena ta in wele da in kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin an ka sɔrɔsi dɛmɛni sira de fɛ a dabɔra fana an ka taga yen nɔ an k'an ka soutien k'o ɲɛsin an ka sɔrɔsiw ma an ka armée ma n y'o de fɔ armée ye
baarakɛminɛn de ye jamana kɔnɔ. Ni armée ɲɛna jamana bɛ ɲa, ni armée tiɲɛna bɛɛ ɲɛ bɛ don jamana na. Donc ka d'a kan u ye baara minnu kɛ kɔsa in na ani u bɛna baara minnu kɛ don nataw la ka bɔ ka an ka nisɔndiya yira k'a yira diɲɛmaaw na k'a fɔ ko an maliyɛnw an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka an ka président de la transition n'o ye colonel Assimi Goïta ani a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ani ka gouvernement Mali gouvernement ko fo kosɛbɛ ani gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye Cogel Kokala Mayiga an'a ka gouvernement membre bɛɛ lajɛlen ka tila ka Maliki Diaw n'o ye CNT ɲɛmaa ye ani CNT membre bɛɛ k'a jira diɲɛma na ko an maliyɛn tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka ninnu soutenir u ka baaraw la k'a jira maaw fana na u b'a la ka baara fɛn o fɛn kɛ an maliyɛnw de ko ten u bɛ anw de ka baara la u bɛ anw de ka ci la k'u yɛrɛ hakili jigin k'a fɔ ko u bɛ mission mun na o y'anw de ka mission ye u kana taa foyi kɛ mun tɛ an ka laɲini ye. Donc o welewele dakan in o de bilalen don le 13 n'o ye nin kalo in tile 13 boulevard de l'indépendance la ni o fɔra ka ban malidenw bɛɛ y'a dɔn. O kɔfɛ ka wele bila Mali kɔnɔ région fɛn o fɛn bɛ Mali la cercle fɛn o fɛn bɛ Mali la arrondissement ni commune village mɔgɔ si man ka to kɔ nin weleli in na ni mun ma se ka région sɔrɔ o ka kɛ i ka cercle kɔnɔ ye ni mun ma se ka cercle sɔrɔ a y'a kɛ a ka commune kɔnɔ ye ka tila ka welewele ba da diaspora mɔgɔw ye parce que Mali kɔnɔ diaspora jɔyɔrɔ ye mun ye Mali kɔnɔ a ma a dogolen tɛ maa si la ka u fana u bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ u ka se ka bɔ ka ni espoir on est tous femmes ka se ka an ka sɔrɔdasiw k'u soutenir ka moral d'u ma k'a yir'u la k'a fɔ ko an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo an b'u nɔfɛ u bɛ k'a lakana cogo min na an fana b'an fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka olu yɛrɛ fana lakana u kan u lakana. Donc o kuma ye nin de ye n tun bɛ fɛ ka nin de fɔ kumakan laban na ka aw journalistes Penal TV ani ka baarakɛɲɔgɔn k'aw bɛɛ lajɛlen wele a ka kɛnɛ in kan yen nɔ pour que nin tɛ journaliste ko ye nin tɛ avocat ko ye nin tɛ sɛnɛkɛla ko ye nin ye bɛɛ de ko ye cɛ fara muso denmisɛnninw ani maakɔrɔ bɛɛ de welelen don hakɛto bɛ kuma la salala Muhamadu. Amadou Ndaw ka nin welekan de bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na an bɛ hakilinajigin kɛ k'a fɔ an tun bɛ ka jɛmukan min layɛ o ye an kungo don de min laɲinina Penal TV ɲɛmɔgɔyaso fɛ walasa ka se ka maliyɛndenw kunnafoniya ka Penal TV layɛjamajɛkulu kunnafoniya bi an tun bɛ ka kuma Fifi Mali de kan ani Mali problème minnu bɛ Mali kɔnɔna la i n'a fɔ embargo min bɛ an ka jamana kan ani Mali ni Faransi ka guerre diplomatique min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se accord ni dan ma an tun bɛ ka kuma olu de kan an ye faamuyali caman sɔrɔ an ni Amadou Ndaw de tun bɛ kuma na ale ye vice président ye Fifi Mali la an b'a fɔ ko aw ni ce aw ka ladili ko ɲuman na Ala ka an bɛn ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.